Bonsoir les diamants. Donc, Korbashita la gana bashikala. Donc, Bishwina tam na commencé au donnant que question posée. Question qu'on posera au point ni misri. Donc, misri on plein d'un coffre. Donc, allez misri djene misri bare. Et puis, avec djene dougoula. Et puis, avec moi, petit région fait. Donc, mon chamanga jatemine fait. Ou qu'on fait. Mon chamanga fait mais tout mon tour de fait. Mais, djene ve jate. Mon petit refait. Djene te jate. Tomuktu fɛ donc mɔgɔ mun ye a fɔ ko jɛnɛ misiri don mɔgɔ min y'a fɔ k'a bɛ jɛnɛ dugu la donc olu bɛɛ ta kun ye tiɲɛ mais mɔgɔ mun tun ko ko k'a bɛ Tomuktu fɛ olu bɛɛ tun bɛ diina quoi mais kojugu tɛ donc comme don bɛɛ tulo bɛ taa kalanso donc ni olu bɔlen ko kura kalama tuguni jamana ko la donc a bɛɛ ni cɛ ka jaabi la a diyara n ye a bonyana a ma donc ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna taa question du jour la bi question du jour donc an yɛrɛ kan k'a deviner donc bi question du jour donc pour mon filɛ nin kɔfɛla la ale tɔgɔ ale n'a bɛ région mun na a n'a bɛ dugu min yɛrɛ la donc n'aw sera k'o fɔ n ye a bɛ diya n ye kosɛbɛ donc a bɛ se ka question du jour répond a bɛ se ka question du jour répond fɛnkɛ la a bɛ se ka question du jour répond commentaire la donc a kana ɲinɛ ka vidéo partager ka liker et puis ka commentaire fɛnɛ kɛ pour que ka se ka vidéo contenu améliorer donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa an ka sujet du jour la a kana na ɲinɛ ka question répond commentaire la donc bi question du jour ye nin de mɔgɔ mun filɛ nin kɔfɛ ale fɛnkɛ tɔgɔ quoi donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa bi sujet la donc donc bi sujet c'est vraiment simple c'est basé sur Arduino et puis module dɔ de b'an bolo ale module bɛ wele ultrasonic sensor ale ka baara ye mun ye ka minɛnw détecter i n'a fɔ ni minɛn fila ne ale ultrasonic sensor mana kɛ nin san ne tɛgɛ ye sa ale bɛ jateminɛ kɛ minɛnw b'ale ni mètre joli cɛ ou centimètre joli donc a b'o de détecter donc a yɛrɛ ultrasonic sensor yɛrɛ bilalen filɛ nin ye tantôt tout récemment donc n bɛ taa an ka site web la n bɛna yira la an kan ka schéma mun monter pour que k'a kɛ donc an kan ka nin schéma nin monter en fait juste un instant voilà donc nin schéma nin kan ka monter donc nin schéma nin kan ka monter en fait ni ye nin schéma in kɛ o kɔrɔ ye ne bɛɛ bɛ niveau kelen na quoi en fait nin schéma c'est aussi simple que ça mɔgɔ min ye n ka vidéo kɔrɔ suit o kan k'a dɔn ko schéma in ma gɛlɛn kosɛbɛ donc n'a ye n ka branchement jateminɛ ni n bolo kɛ tan sisan a b'a ye lumière rouge bɛ mɛnɛ donc ni lumière rouge mɛnɛna o b'a yira ko je suis à 20 cm du sensor en fait qui détecte les objets devant lui donc on va dire qu'on est en danger donc si on est plus que 20 cm donc on va dire qu'on on n'est pas en danger la lumière verte est menée donc présentement on est en la lumière verte est menée donc s'il y a un objet à moins de 20 cm donc là maintenant il va rouge est mené dans les cas échéants avec vert mené donc an y'o de kɛ o de kun ye kun dɔ bɔ mɔgɔ mun a bɛ se ka taa site web sanfɛ ka taa schéma jateminɛ donc ka montage k'aw yɛrɛ ye donc ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan n bɛna taa code la k'a yira la an ye mun kɛ en général donc n'an nana code niveau la sisan donc code niveau la sisan n bɛna yɛlɛ fo sanfɛ donc je vais ouvrir notre serial port. Oh, je m'excuse, il y a une petite erreur. On va vérifier maintenant téléverser encore. Donc il y a une petite erreur que je dois corriger. Excusez, donc je vais essayer de voir si je pourrais corriger ça. Voilà, donc ça va tout. Parce que souvent erreur il faut corriger sinon ça ne marche pas. Donc c'est normal, donc souvent erreur donc il faut pas avoir stressé donc avec un peu de recherche avec fort et puis après vous détecter mais ne va donner une erreur moins quoi parce que Arduino détecté donc c'était une erreur mais comme c'est sur Linux donc il faut taper certaines codes nous pourrons aller avec ça écran donc avec tout le monde sinon mais on te peut jouer donc on a maintenant un serial port d'RS1 à tout à distance affiché donc avec la comme maintenant on va à Nyama de 103 cm présentement
Donc présentement nene mbolo blanc no sang. Donc ne tega ba nyama. Ntega de ba nyama sang. Donc je suis à 10 cm de l'objet. Je suis à 10 cm de l'objet, 8 cm de l'objet. Comment il y a la chocolat na écran. Donc ni mbolo pousser à ce que fait ça va montrer, ça va augmenter, ça augmente, ça augmente. Aussitôt que c'est à 20 cm, lumière rouge même jaune rouge be fera et puis vert même maintenant quoi. Donc si je suis en bas de 20, rouge be maintenant. Donc ici à 13 présentement, plus que 20, je suis à 23 présentement, donc vert be maintenant. Donc au bout de mobile na bibi na mobile automatisé ka tout ka faire automatiquement nous module de détection de objet au bout de installer la wala ça ka donc comme mobile wara bu nyama mobile wara tu nyama. Donc c'est très très utile. Bon do fana be se ka do ga dala ni i daele 600. Donc ni daele n'a sɔrɔ y'a positionné k'a fɔ ko n'i ka dayɛlɛ la probablement c'est ni ne ye dayɛlɛ tantôt fun. Donc là maintenant n'a sɔrɔ ne ka ultrasonic sensor bɛ yan nin position na sisan. Donc je dis à je sais pas à 30 cm, donc a ka alarme couler i bɛ se ka alarme brancher, donc a bɛ alarme couler. Mais n'a kɛra tan ça serait probablement à 70 cm probablement o kɔrɔ o b'a yira ko datugura, mais n'i ka dayɛlɛ la donc a bɛ alarme couler. Donc vraiment ultrasonic sensor i bɛ se ka utiliser cogo min ka di i yɛrɛ ye quoi. Donc comme m'a fɔ cogo min na i ka Arduino i yɛrɛ ka hakilina dan kɛra mun ye Arduino bɛ dan ye. Donc mɔgɔ si tɛ se k'i bloquer k'a fɔ k'i tɛ se ka kɛ créativité kɛ ni Arduino ye. Donc ale tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna donc ka code expliquer dɔɔni parce que mɔgɔ caman y'a fɔ n ye ko n ka vidéo ka jan dɔɔni. Donc par conséquent n y'a essayer ka vidéo ninnu surunya. Donc n bɛ code bɛɛ sɛbɛn n tɛ sigi ka code in bɛɛ de taper bilen quoi. Donc au banna parce que projet bɛ ka to ka gɛlɛya. Donc vu que projet bɛ ka gɛlɛya n bɛ code sɛbɛn k'a expliquer aw ye. Donc présentement il y a non un trig pin ni nga eco pin défini nkele mu défini ñu initialiser 8 ni 9 là et puis au koffe ça y a variable do déclarer délai ou de direction présentement aller une distance. Donc distance aller faire une distance Arduino ultrasonique ni maintenant ñu ngi au de distance aller de distance affiché au de distance na fa ya non. Donc direction aller temps avec temps mun ta wala sa ka message envoyé ni objet mb 2 cm. Donc à chaque 2 millisecondes ne abla donc à toi updater quoi. À chaque 2 millisecondes on updater na sur niveau na quoi. Donc au ko fait ça nga red LED défini, donc numéro rouge allez nous lumière verte nous définir donc 12 à 13 au terme d'un conversation dans la setup là nous initialiser en forme truc pinier sortir na éco pinier entrée donc rouge aller fenêtre sortir verte sortir fenêtre. Donc allez terme d'un conversation c'est là où ça devient intéressant. Donc il y a une coding bébé. Donc na jatemina an ko distance est égal à calculer distance. Donc au courant moi ça distance mu flane à 100 an ko est égal à calculer distance. Mais calculer distance c'est aller borami. Donc aller fonctionner du on aller définir voilà ça les gars c'est en distance ou calculer ko valeur c'est comment. Donc fonction est ga bara moi c'est comme si nene Amadou Tika kata di sur gardien ou bien nene Burama Tika kata di sur gardien. Donc ale ka fonction c'est seulement kata di sur le gardien aka bara warate aka bara te dore Amadou taji sur le gardien. Donc ale Amadou ka bara be ka dron kata di sur le gardien. Donc Amadou ka fonction ale ka di sur le gardien. Est-ce que a au famille. Donc c'est comme si Amadou nene Amadou wole dron a ta di dron sur le gardien. C'est aussi simple que ça. Donc une fonction une flène ale wole calculer distance. Donc ale ka bara dron ka distance c'est quand donc nous avons Amadou taji sur le gardien Amadou taji sur le gardien fonction ale bina taji drone sur le gardien ou bien Burama taji sur le gardien ale fana Burama fonction taji drone sur le gardien ou bien Burama ta mangoro dia Burama bina mangoro Amadou bina ni die ou flaga barate kene. Donc ni na ça fonction mais non c'est calculer distance. Donc ni ale distance valeur sur watim là ale bino no ko bla distance qu'on a na lo bla distance qu'on a ande la ga sera print que distance à mes distance c'est ka sera distance valeur bla ka sera bla en centimètres. Donc aller les flènes non. Donc on la distance ou à base de distance des points
ka sɔrɔ ka distance valeur bila yan nɔ ka sɔrɔ ka centimètre sɛbɛn donc ka continuer k'ale kɛ continuellement comme n y'a fɔ a ye cogo min na sisan microseconde kɛ a bɛ ka to ka valeur ninnu update. Est-ce que vous voyez? Donc o de la sisan yan nɔ an nana distance niveau la nɔ sisan n'an y'a jateminɛ an y'a sɛbɛn if distance est inférieure à 20 ni distance ka dɔgɔ ni 20 ye donc an ye red light kɛ a ye mɔgɔ minnu ye tutoriel kɔrɔ suit olu b'a dɔn ko a kɔrɔ ko k'a mɛnɛ donc an ye green light kɛ l'eau ye o b'a yira ko k'ale faga et puis c'est ça donc présentement maintenant aller expliquer tuguni présentement on est plus que à centimètre c'est plus que 20 donc si c'est moins que 20 il y a donc ça 7 cm présentement bolo filɛ na ɲɛma donc o de la sa an ka rouge mɛnɛna donc an bɛ rouge mɛnɛnen na donc lumière rouge mɛnɛnen filɛ nin c'est ça lumière rouge mɛnɛnen filɛ nin parce qu'on est moins que 20 cm présentement. Bon n'an seginna kɔdi kɔnɔna na sisan tuguni a bɛ n'a ye ko wayi an y'a fɔ else donc ka rouge faga ka verti minɛ donc sisan n'an ye an ka célèbre moniteur jateminɛ c'est aussi simple que ça donc là maintenant on est à 103 104 obligatoirement o b'a yira ko verti ka minɛ donc n'a ye couleur verti in jateminɛ sisan ale mɛnɛna sisan est-ce que donc ni n bolo la nati tuguni an ka centimètre bɛ dɔgɔya n'an ka centimètre dɔgɔyara sisan et puis sisan an ka rouge bɛ mɛnɛ donc n'an ka centimètre cayara ni 20 ye an bɛna n'a ye k'a kɛ 21 ou bien 22 ɲɔgɔnna ninnu sisan ou bien 20 yɛrɛ donc on est à 23 i m'a ye nin fɛngɛ mɛnɛna orange verti mɛnɛna donc nin de ko ye bi tutoriel ye donc vraiment n cɛ ka kulomajɔ la mɔgɔ bɛ fɛn ka u hakilina yira n na donc a bɛ diya n ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u hakilina yira n na vraiment n'aw bɛ se ka hakilina yira n na a bɛ diya n ye pour que a se ka tutoriel contenu améliorer et tout donc c'était ça le tutoriel d'aujourd'hui a kana ɲinɛ ka question répond dugumana na comme n y'a yira la ka tɛmɛ kɔrɔlen na question